ambalma lajari kelaw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ambalma lajari kelaw ashabul kahfi warraqim farawo kono mogo allahu ta'ala ya ka sibaya jira mamunu ka sirafe ko las nogo ka san keme sabani san konondo kes nogo la ka tlaka ulakunu nu ka kisa dafale nana qur'ana kono suratul kahfi qur'ana suratan shegina kadamne a aya konontona la foka tabla aya mugani worola nin kamalinu allahu ta'ala ye mamunu kanda dugu yere mabaw ani dugu joro batigu dobula oye fama yɛrɛ ka premier conseiller dɔ b'u la o ye palais yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ ye dɔ b'u la o ye dugu yɛrɛ maire ye dɔ b'u la o ye dugu yɛrɛ nafoloko ɲɛnabɔbaga ye dɔ b'u la o ye jamana yɛrɛ kɔnɔnako ɲɛnabɔbagaw ye ninnu maabaw dama dama allahu taala nana olu de kada ka dɔ fara u ka kanda kan u nana murti boli bato ma donna don min a limaniya da ka gɛlɛ ni maa min limaniyara o don katubu allahu ta'ala kelen pe ko caman b'a la kabini bɔnɛw la ani masibaw la ninnu ka waati o kɛra sayidina isa alayhi salam allahu ta'ala kelen kɛfɛ ka a kɔrɔta o tumana o ka kalandenw fana ka kalandenw olu ka laselikɛlaw ka waatiw ninnu ka waati bɛnna o de ma u nana allahu ta'ala kelen pe bato kalimaniya ni sayidina isa alayhi salam o ka cika ye sayidina isa allahu ta'ala ka ciden sayidina isa allahu ta'ala ka jɔnkɛ ala den tɛ a ma surunya ka kɛ ala den ye wedelikɛla dɔw de ye o bayɛlɛma rumaniyaw ka jamana kɔnɔ mun kosɔn u ka se ka rumaniyaw sɔrɔ ka fara u kan an bɛna o ye an t'a dɔn awa ne dusukun awa ne kan fiyɛra ka n dusukun fana koron koyi ne yɛrɛ o ɲɔgɔnna kɛra ne la e ka nin maa jigi warutɔ ninnu lajɛ ta o jɔlen i n'a fɔ yirimani o bɛ i n'a fɔ yirimani han yirimɔgɔninw o bɛ i n'a fɔ yirimɔgɔninw an bɔra turu n'a ka denbaya n de b'u ka wotoro ta jamana ni jamana dugu ni dugu o jɔlen i n'a fɔ yirimaniw Allah. mun ko sa aw jɔlen do ta an bɛ ka ne makɛ de makɔnɔ a bɛ ka jɔn makɔnɔ an t'a dɔn k'u sew lajɛ waa ta dugu ni dugu jamana ni jamana an bɛ se k'an sigi wa a y'aw sigi aw y'aw sigi a y'aw sigi hali u tɛ se k'u sigi f'a ka f'u ye k'u sigi u jɔ mɛ i n'a fɔ yirimɔgɔninw an ka taa Maximilian ana furumuso Helen olu taara aina ayo teme an ka taa ayo teliya Aita, ayo teliya de. Ijo, aku dah nani. Abtanu ye mi. Amtanu ye waran galo anin naman nu marayoro de la. Amtanu ye ne. Katu di ulu hanga tadi waran galo ni nama de ba. Ibu sa waran galo nama buka ukunu so fara ku ukunu. Kanangina Helen iba sɔrɔ an bɔra tur a tɛna waati yɛrɛ sɔrɔ koyi k'a bɛ n'i sigi k'a bɛ nin lajɛ an ka taa n'a sera ka taa sɔrɔ kɔni k'a bɛ n'i sigi ka ninnu makɔnɔ k'u di waranikalaw ma ale ɲɛna a tɛna o taa sɔrɔ la hali a tɛna o taa sɔrɔ yɛrɛ
otmana amra turnana shukura aywa adam nena sade innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ta'ala ko kamalenu do minu liman rani Allah ta'ala do faruka kanaka otmana amra turnana ka ba baraw be damine amra tur atena lafiya yere jangu kata chrétien di waraw ma ani waran galaw ni na ma ku dun ale nyana o ye fere bara de na fere la no ke otmana Solimanos Martinos Dinasios we bara damine Solimanos Martinos Dinasios innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Duguma bawde nunu ye abina fo maire central Solimanos o maire central ye Martinos alebe ina fo économie awa jamana na fo ko nyina baba Dinasios abina fo intérieur ministry ulu ya daba ulu fene ka wuli Solimanos Dinasios ye fela fe Martinos alebe Martinos weni fa folo ba shuta ka boy ka dogo mun ko so boka na ku kalama jona Dinasios innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kamalenu do minu liman yaranu mai anya do farawka kanaka ambra turna naka ba baradam nena bolu mara yoro bolu ko yoro unana yende we gardien fa kana doyi boli karikari o damnena boli karikari wa boli cheju fle Solimanos Martinos Dinasios guna bulu kari akunti ya kuma lonya nana bulu kari Allahu akbar innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda akunti onyana bulukari Solimanos Martinos Dinasios akunti kanato inde achi yere kanato Allahu akbar Solimanos ni bolinga bonika green Dinasios ay nandeme ni amburatur yiri mani yere de andeme aya firanya ka Allahu akbar ya fira dishika sisa utara aywa dugu jera pone banye amesiga dande na chugodi pone be au kama kuntan amnu ye anga alaw ka bunya ayo nye alaw bina dimangoro Philadelphia dukulo yere bina fara na ye aya fle uyanga alaw farisu ko kari aya fle awere ka fle aya fle nye farale mi abe katebenin kanwa nye farale ya dain ni anga alaw bina tasma sanji jiganka Jupiter hinana ambese dani na chigodi make na nafle
na make na fle yere kana fle ikana fle ni nyai uyanga alaw kari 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 uyanga alaw kari kari o kera kuma nyime o kera suro de suro ni tado ni ma kunta jala gale ara chugomina katanga alaw kari kari afo alaw yekuku yere tanga nube se fena to fo alaw ko todi takawi ta mode bika la boya afo alaw yekuku yere tanga ni fanga nube se yayi yahudiya kay bika laje yahudiya tachnyele abika fle yahudiya kay tachnyele ne be ayan sikri yala azrail salen ko fe ni alaka bako ma yesade otmana modo beya minu be allah ta'ala bato antu don o mo be ja alaka jondo fana be minu be ala bato antu kalama o yitni angata galos angata utenyo kalama o Maximilian Tamliha Yamanis ulubu da mafana Solimanos Dinasios Martinos ulubu da mafana utenyo kalama uyado saka fo niya ni ngoni kara mo fana be mi alaka jonma wiye ma dowde tara aw anga bulu kari suro mi yo ko bado anto tigido ko bulu karla hal ni fa wulala jodo hal ni fa wulala Jupiter mi be se kola Jupiter Jupiter mimbese Jupiter pele iga funu yoroma jayana ay imako ikarofo aywa famana na Diocletianos bala udam na saw Diocletianos ماذا يحصل هنا؟ من بها كيا yayi ubanga ala ubenya nya chugo minna حصل أمر سيء ko jugule kera تبلغنا للتونا مجهولين kibara sira saka fu mo do utaranga ala ukari anga botu korola ka ala ukari kari ku nyonyo ko kibara na masasa kibara jugo okera kuma nyime الليلة الماضية okera sorore Diocletianos bulu karla bulu nyonyona ni kunya ni dogo kanato embratur ka boni kalama adugo ya kito koina nga kanato masika ila doni ya kito koina kanato makani me kanato tlofla kani me Diocletianos ite heresoro aba ni kuma yele mana bulu ka barakela o kuma yele mana fihio protos o kuma yele mana امبراطور نانا لقد سمعت أن حضرة الإمبراطور اي كما امبراطور بشكل جيد akwa ka fele fo ka bo soro ka nyere kwa tege ka di nyome ليس مهما أن تختار ay ka sika mo fele bo te ko baye عليك أن تحترم iki yere ko shide mo de kan na e fele bo البعض يختار sabula do be bo fele bo الآخر يختار mo do fana be ulude be fele bo mo bu li fele bo وأن عليك أن تكون ika nga do de إذا أوضاعك ika la hala yaw ika o gitemna ko sebe فإنك note أن تصطاد soni ka mo fele bo بلا شك do so nga ifele bo de sika tola هل سمع الإمبراطور بأمر لا علم به؟ امبراطور e fene be ne femin kalama wa أتدري لو أن شخصا واحدا ibadu ka fo hal ni mo wakile الإمبراطور ambratur ka jugula no sira ka ambratur ka pale ko o ko jugu bade o masiba de ito kalama إن كان الإمبراطور nasoro ambratur ما يكفي أن nasoro isikali be mo na dro ibolo shi o tigila dro o be wasake القوي ليس بحاجة ayo fama mi fanga tigi أن يشير o mo gote aka bolo shi mo ma ko دعائم حكمه ngoto ka se aka fanga sabati ko ما يكفي من المخبرين sabula mo be لمعرفة munu be se akura fonu da ma ko ta ka se ka jafa chudo أيمكن أن يكون على علم بمسألة قلت بنا إيه؟ السيدة هيلين؟ otpana max be ani hela abulu ka ko kalaba da ya لنا النص ne ala ndeme تنفيذ خطتنا ka se ko labe فسينسى كل ما عرفه ai fonfe da bina nyina be ko ne ala ndeme wala ko ni aywa ambratur na na fele boyro la
Martinos. Aywa, Martinos. Martinos. Tegaduma. Martinos. Ambaratur nana ngokono. Kapse buna fedelike. Martinos fana be kerefe. Ambaratur ya kala fiya ya soro. Ambaratur ka kala ya soro. Ambaratur anyana ite ka dierede, anyana ite ka dierede, anyana. Martinos amafere. Martinos fana be kerefe. Dinasios Solibanos. Martinos be kerefe. Amafere. Nana Ambaratur ka kala dama. Ambaratur ka te kadi. Al Ambaratur Adrianos. Al Ambaratur Adrianos. لا تتركوا الإمبراطور وحده. Akan Ambaratur to akilina. Akan Ambaratur to akilina. Akan Ambaratur to akilina. Martinos. Ofara beka boli kerefe mo nyatala. Martinos. Ale fe ka Ambaratur yere defa. Martinos. Ayaje wasura boray Martinos. Hey Johnny. Avec ce diaka Martinos. Martinos amali ama fere Ambaraturma. Ne garde dawde Tura fala kuman. ne jonga baraye ماذا يجري هنا؟ muda be akaya سيدي إنه من حراس الإمبراطور أصيب بسهم. awa Ambaratur ka ko hiklado kala ya soro ربما هدف أحدهم إلى اغتيال الإمبراطور. ibaso do be ka Ambaratur fagade koy. Martinos flani atara yala ka fenga tuni hana ayala ka soka kana do kela يا ذكي من مسكين. ne junu buto isa الإمبراطور. ay wa ikera ma ka sarato e yala ngini ka Ambaratur faga Allah taala bala tige folo عليك بالصبر ifana ka sabari فإن الله مع الصابرين. Allah taala fara sabari bawka sabari o be bawde munu ke be ko lo jela tigela wa ni jela tige ko bela gele na ne ga bulano bunya shama ngane ko ne e ko fe ndara fuite ne fura kara sayade من بعدي ستتحملين مسؤولية ne ko fe o ndimna jodi barabade مواصلة نهجي kasika temani ninga tasiraye وتلبية ذاتنا. kasika ne de la mo ndimuso la mo ka سأختار نفس النهج. ay ibta siram fe ne bita o sira kile de fe نهج الله. aw nga siraye ala ka sira de لقد اخترت درب الله. ay ala ta la ka sira ita nyoy وإلى جانب السيدة هيلين. awa helal kere fe fara ما عظم هذه awa abuda ni barabai ki abisa koro ثقتكم. وهل تريدين أن تضيفي نفرا؟ oto abe faraw ka de e fe mo fali ka ta do faraw ka de ya ثقتكم
be fe ka faraw ka abara ke cogo be fe ka faraw ka مع الله ay an farde be alaka an bela gidi farde be aladika عندما تحبين e kon te sa fe sa be de be sa fe tamliha abiki sara furmusala e ka sabari ga sabari ngane musa ga sabari cigori e ko tamliha abiki sara ka de bayala sabula sini ka jitila saya de be sini ko ni wutu dogo de o tona bebe ki sara ka de bayala ni yamanis fanay ana furmuso Claudia yamanis ana furmuso sini ode o bena ode ka Claudia isigi Claudia isigi أريد أن أتمعن فيك جيدا mbefe ka ise bakoro laje ko sebere أي فرصة e ka cenya ngasu ko fula sabula abisa ka detna wati soroki ga cenya ilaje لم أرك فرحا إلى هذا ande mi yedoshi bika ni soja ina fo bide لأنه من قبل sabula ka ko folo لم يفرحني fe ngunte no ben lani soja هذه الليلة nga suina sa فهي الليلة الموعودة ambena suminka ode suina yi الليلة التي سأحطم فيها حاجزا domin be ne bika makumi ke kan dogoli mi ke mina wori kare ka boye bi mun de kera nimpa muri fana ibe mun ganna لقد سقطته جيدا awa ne ko ni adaji ko sebe قد أستعمله من absika an bala bara أستعمله إيه؟ في حفل الإمبراطور ibsika ala bara ka yasi amburatur de ba ذاهبا إلى قصر الإمبراطور ngosi ni ibta amburatur ka palais de la هل تدمون أن ot bara abe fe حتى الآن لم أحدد بعض نواياي ay harisa atafan todo والليلة هي ليلة الله ngane bado shune ala ta ka sure ليلة تحطيم الأصنام bulu de bakari shuina أصنام الإمبراطور amburatur ka buli abe karibi ويوم الفراق afo sinde nyonda afo sinde saya doye نهاية حياتي afo nganye ma bina basini de wotbana لن يحصل إلا ما قد fo steke foni ala ifemi latige Claudia وما أطلبه منك أنت ne mi nyini fedro ore ka sabari أمام مشيئة الله yang anya shi ala ta ka la nyini ma mbore nyini fe furubuso yamani sabiki sara furumuso la sabula sini absa ka wore saya doye de bebe noka bebi sara ka de bayala shuina de كم هو قصير عمر حياتي an ga furu ay washi su ko dara su yana de an ga furu ke hala ba me هو قصير لكنه مثالي ay ko kai إن حصل لي أي مكروه فاذهبي ni fa soro mi ko jugu e ikata إلى منزل ماكسيميليان Maximilian kaso ni ko jugu ne soro حنين ستواسيته sabula ini Helen abinyon de me إنني أرى حياتي من بعدك مستحيل ne kan nyina ma iko fe worti ha kesa anti sika nyina ma ke iko كوني مؤمنا بالله الواحد an be dalimbe Allah taala kire pedela أقدم نفسي في سبيل ne ben yere kundi ala ka sira de fe واصبري أنت في سبيل الله e fana ka sabari ala ka sira fe ne ben yere kundi ala de masini e fana ka sabari ala kama bebe ki sara ka de bayala tamliha yamanis Maximilian bebe sara ka de bayala shuina ka be da ke nyon e fo al gama jodo sabula sini o se ake saya doye sabula utnu da de sini إنها utnu dogo sini kuni anga wati labande koy من الآن فصاعدا sabula ka damina sisana لنا فرصة iba so atna sika wati soro ka sika anga awa plan nyefo nyoy أن ننهي الأمر في الوقت المناسب anga ko imbanjo na wati tiliyama أظن أن يوم غد مناسب yala engena ko sini de awa doye min benembe akama wa أتصور أن نصر الله قريب ne mablangu na ka fo Allah taala ka deme akasura na wasira fana يجب وضع حد للوضع الراهن ko min be hake fanga dansigin na de ارفع الصوت عاليا عند aya manga korota لأن يوم الله قريب sabula sini Allah taala ka doka suru de تعني أن e kala ngini علينا أن نهتف anga manga korota لله Allah taala yewa awo amba manga bo kenama Allah taala ye مرة أخرى afo chugo berela علينا اختيار الماضي okora anga saya de suganti لا
ayi أنا بذلك أختار الحياة ne ko ne bɛ ɲɛnamaya de ta وأركب سفينة الموت n bɛ don saya kurun kɔnɔ u ka boli minnu bɛ n'u y'o dilan awa ka se k'o bɛɛ lajɛlen kari n kɔsɔn n ka se ka taa se Alahu Taala kelen pe bato ma بتصوركما aw ko hakili بتصوركما aw ko hakili la هل ستضع مهمتنا حدا للظلم؟ an bɛna baara min kɛ o bɛna dan sigi kow la على هذا ha hali n'o ma kɛ sa فهذا الظلم ni tɔɲɔli من عهود آبائنا ni jɔlen don kabini an faw n'a mɔkɛ ka waati la ni tɔɲɔli de bɛ sen na ولكن السؤال هو لماذا علينا أن نجاري nka ɲininkali mun kosɔn an bɛ ka fara tɔɲɔlikɛlaw kan هل يمكن شرح الأمر لي؟ a bɛ se k'o ɲɛfɔ ne ye wa o mɔgɔ bɛ k'anw jate tɔɲɔlikɛlaw dɔ de ye صحيح أم خطأ؟ ɲɛ don wala kɛra fili ye الكثير من أهالي هذه المدينة dugu in maa caman والكثير من معارفنا في روما an n'an dɔnbaw la Roma kɔnɔna na يعتبروننا من أهل u الرحمة b'an filɛ hakili ɲuman dunkew de ye وامتناعنا عن التزلف n'an banna k'an gɛrɛ faamaw la وإنكار الآلهة an ye Alaw fana nangari الجميع إلى التفكير o b'a to bɛɛ lajɛlen b'i miiri n'an y'o kɛ sabula mɔgɔ b'a fɛ hakilitigiw de يقتلوننا بالنار ne kɔni b'a dɔn u b'an faga ayiwa kerecɛnw cɛla kerecɛn minnu b'a fɔ ko Isa ye Ala den ye o ka n'an faga olu cɛla maa tɛ anw ka lahalaya dɔn k'a fɔ anw t'a fɔ Isa ye Ala den ye أريد أن تساوي هؤلاء الذين أشرت e mɔgɔ minnu fɔ nin ye e fɛ k'olu de ayiwa e kɔni dalen t'o la o بل أنا واثق تماما أن موتنا يسهم ne dalen b'a la k'a fɔ anw ka saya وأصم الإمبراطور o bɛna kɛ sababu ye ka boliw kari Aburatulu ka boli o bɛ kari fana